anw filɛ nin ye atelier Sofatu kɔnɔna la. Fininkalala cɛmanw, musomanw minnu bɛ tilen ka fini kala don o don ka di Senegal jamanadenw ma. A bɛ labila ka taa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Fatima Ba, ale de ye nin marque kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ wele ko Sofatu ɲɛmɔgɔ ye. A ko k'a lawasalenba don ni kunnawolo ye ka kɔɔri bayɛlɛma wa ka baara di mɔgɔ caman ma. J'aurais pu faire Ntu bɛ se k'a kɛ i n'a fɔ dilannikɛla caman b'a kɛ cogoya min na ka taa jamana kɔ kan ka fɛnw ta yen nɔ ka na n'u ye ka u feere mɔgɔw ma nka o tun tɛna se ka nafaba kɛ sabula a tun tɛna se ka baara di mɔgɔw ma wa a tun tɛna se ka nafa bila an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ kan kuruba la. Ne hakili la bi gɛlɛya bɛ sira minnu kan o de ye an ka se ka baara ni mafa kosɛbɛ la k'a cari ka taa se fo nagakɔrɔsigidaw la. Misali la fini min filɛ nin ye ne kan na nin ye Senegal kɔɔri de don a sɛnɛna yan a gese bɔra yan a dara yan ka tila k'a tigɛ k'a kɛ fini ye nka a gɛlɛya ye mun ye bi fini mètre bɛ feere CFA wa. le mètre me coûte 10 000 francs. Sofatu fɛ yen yan a ka sɔngɔw bɔlen don ɲɔgɔn ma. Pulloveriw sɔngɔ b'a daminɛ CFA 6000 la. Ɔrɔbuw yɛrɛ sɔngɔ bɛ se ka se fo CFA 30,000 ma. Senegal jamanadenw dun ka sara kalo la o tɛ tɛmɛ 14,000 kan. Bolola baara cakɛda minnu sigilen don finiko kun kan n'o ye industrie textile ye o minnu bɛ kɛnyɛrɛye baaraw kɛ bɛ se kɛmɛdonya 11 ni tɔrɔmɔɲɔ 3 ma Senegal jamana kɔnɔ min jatilen don i n'a fɔ jɔyɔrɔ filanan Senegal jamana yɛrɛ ka sɔrɔ yiriwali baaraw kun kan. Jago kɔfɛ cakɛda so min sigilen don Senegal jamana kɔnɔna sɛgɛsɛgɛli baaraw kun kan olu ka san 2017 bataki labilalen i n'a fɔ nin cakɛda kulu in ɲɛmɔgɔ b'a fɔ cogo min na k'u ka hakilina belebele dɔ bɛ ɲɛsin Senegal jamanadenw yɛrɛ ka baarakɛfɛnw sinsinni na jamana kɔnɔna la. A y'a yira ko gɛlɛya caman de donnen don o baaraw la. Pour moi, il y a un réel travail à faire. Ne bolo baaraba de bɛ k'a kɛ yaasa fɛn minnu bɛ dilan Senegaliya u ka se ka don ba la nka ne bolo nin tɛna se ka waleya k'a sɔrɔ an bɛ baara kɛ ni fɛn kun min ye o sɔrɔli ma nɔgɔn. Baarakɛ sara ka gɛlɛn courant ka gɛlɛn machine minnu bɛ baara kɛ olu entretien ka gɛlɛn k'a fara nafolokun sɔrɔli gɛlɛyaw kan. L'accès au financement également est aussi difficile. Fini minnu bɛ dilan Senegal jamana kan yan kanunen don an ka clients caman de fɛ. Toujours très souvent c'est le vent. Kuma chamana jumadonyaw de fɛ tun bɛ farafin finiw don nka don wɛrɛw la i b'a sɔrɔ n bɛ fini wɛrɛw don ka taa n ka ɲɔgɔn ye yɔrɔw la walima dugutaw nka ni Sofatu ka ni fini ninnu ye sisan n bɛ se k'olu don ka taa n ka ɲɔgɔn ye yɔrɔw ni n ka dugutaw bɛɛ lajɛlen na wa kuma o kuma n'i y'a don i b'a sɔrɔ danfara bɛ kɛ i ni tɔw cɛ. Ça va toujours sortir de l'ordinaire. Voilà. Umar Nyange ale ye fininkalala ye a ka fini dilannen dɔw de filɛ nin ye a yɛrɛ bolo ye minnu dilan a ko k'ale kunnawololenba don ka finiw don a yɛrɛ bolo ye minnu kala ko min tun ka gɛlɛn a ka ye Senegal jamana kan san damadɔ tɛmɛlenw la. Fɔlɔ la an tun bɛ an ka farafin fini ninnu don seliba seli fitini denwuli walima furusiri damani de fɛ o kɔfɛ an b'u filen ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ka tubabu finiw don nka bibi na ko y'a daminɛ ka yɛlɛma dɔɔni dɔɔni wa o yɛlɛma fanba bɛɛ bɔra an ka ɲɛmaw de la sabula an ka fanga ɲɛma Usmane Sonko jamana ɲɛma Diomaye Faye fo ka taa se an ka wasabulon ɲɛma yɛrɛ ma olu ye o ye farafin fini de b'u la olu kosɔn a kɛra sangawuli ye kɛ bibi na bɛɛ bɛ o farafin fini ninnu de don a kɛra sangawuli yɛrɛ yɛrɛ de ye. ñoom daanaka léegi li ñu sol dañ koy consommer local. Alors, lui, il attache les fils. Ni fini in kalala bolo de la an filɛ nin ye Aïssata Djoum ale ka atelier de kɔnɔ Aïcha Djoum tissu o ɲɛma don Madame Djoum ka baara kunfɔlɔw daminɛna ni ɲɛgɛn de ye min bɛ wele ko décoration finiw na. Généralement, quand on parle textile, on parle habillement ici au Sénégal. On parle pas. N'a fɔla ko finiko yan Senegali an bɛ kuma fini dontaw de kan an tɛ kuma masiri kan an tɛ kuma soparili kan o kama an y'an sinsin finiko bunakun kan yaasa Senegali kɔɔri yɛrɛ ka se ka don ba la Senegali finikalalaw fɛ. Je pense que c'est très important de mettre au point des références. Ni fini minnu filɛ nin ye n'an k'u ma ko made in Senegal yelen don ni sanga ɲɔgɔnma ye kɔɔri garikisɛ min bɛ dilan an fɛ an bolo la o hakɛ man ca kosɛbɛ yan an ka atelier kɔnɔ. Alors il se trouve qu'on a quand même une problématique. A yirala ko gɛlɛyaba de bɛ kɔɔri gese yɛrɛ sɔrɔli la min b'a to an tɛ se ka danni yɛrɛ mètre 30 ɲɔgɔn yɛrɛ kɛ tile kɔnɔna na bawo kɔɔri sɔrɔli o kɔni ma nɔgɔ Senegal o kama an bɛ jagoyasa ka jese san ka bɔ jamana wɛrɛw la i n'a fɔ Egypte, Burkina Faso tuma dɔw la yɛrɛ an bɛ jese manamaw yɛrɛ fɛnɛni ta min yɛrɛ bɛ ka an ka baara yiriwali yɛrɛ sumaya kosɛbɛ an bolo. Ce qui ralentit beaucoup la production en fait.
Aissata Jum y'a jigiya ko Senegal jamana bɛ kɔɔri min dilan ko qualité ka ɲi kosɛbɛ nga a y'a yira i n'a fɔ mɔgɔ caman k'a jigila tigɛlen don ka sabu kɛ a ka jamana tɛ ka se ka kɔɔri bayɛlɛma ani fɛnɛ ka dɔ fara kɔɔri yɛrɛ baara siraw fanga kan k'u ka jamana fanga kura ye laseli tun kɛ juillet kalo waati k'u ka fini mugu bayɛlɛma cakɛda yɔrɔ kɔrɔ dɔ n'o bɛ Kaolack camancɛ yanfan na k'u bena u ka baaraw lasegin kura ye a y'a jigiya o sen fɛ fɛnɛ ko hakilina minnu talen don walasa ka se ka yuguyugu o labɔli jamanaw kɔfɛ ka taa Senegal jamana kɔnɔna la n'o kelen don ka baara di Senegal jamanaden caman ma k'u bena dan sigi o baaraw la